sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do
L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye janvier kalo tile 2 san 2026. Sɔgɔmada in na an ta yɔrɔ bɛna na caya dɔɔni fala ye ka sababu kɛ ko ni a kɔrɔ ye. An bɛna na taa Kidal samɛ foli o kɛra ye. Tumutukaw y'u ka san n'o ye Segu ni Dongo san kuncɛ minisiri 2 tun b'o kɛnɛ kan. Min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna fala ye. Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u y'u bolo bila u jufa la. Sefa wari miliyɔn 200 u y'o di ko k'o bila faso ka wagane ale kɔnɔna na. Farikolo ɲɛnajɛ min ye kani ye a sɛkili 3 siri bɛ daminɛ sini fala ye. Sudan ale ni Senegal ma tila waati min ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati fasoba Maliba ale ni Tunisie bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ. Nka min ye an ka ndolatila denmisɛnnin kelen ye n'o o ye Gawusu Jara ye ko ale kɔni ka kani banna sabula k'u to entraînement na ale sen ŋaɲakira ye o ye ale ka ko bannen nka a kɛra n'o gɛlɛyaba ye bi sabula kamalennin a jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ tɔn in kɔnɔna na. Nin ye an ka kumaw la kumabaw ye an bɛna minnu walawala aw ye sa sɔɔni. Ayi sankɔrɔ taara sankura nana san daminɛ in na fala ye an y'a ye k'a fɔ sankura a daminɛ cogo ani sankɔrɔ ban cogo fɛn caman bɛ yen minnu sera ka kɛ a kɔnɔna na. San furancɛ san in an bɛ se k'a fɔ san 2025 ale kɔni b'an kɔ sawo. Waleya damadɔ bɛ yen olu kɛra san 2025 kɔnɔna fala ye. Sɔrɔko ta na sira fɛ i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mali sɔrɔ ye a sɛbɛkɔrɔ cɔngɔra ale waati in na k'a sababuya kɛ tajiko gɛlɛya ye. Tajiko gɛlɛya in ale ye kalo 2 fo ka taa se kalo 3 ɲɔgɔnna ma wa halisa kɔlɔlɔ bɛ an nɔfɛ. Maaninfinw ni adamadenw bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana station na ani Bamakɔ bɔlɔn kɔnɔna na taji ɲini na su ani tile. Gɛrɛn tɛ gɛrɛn ye fɔli tɛ fɔli ye bɛɛ lajɛlen taar'i yɛrɛ sɔrɔ o jagarija kɛnɛ kan ye. Waleya in kɔlɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ sa Bamajɔni juga walekɛbaw olu ɲɛ tana kun kɛlen don an ka citɛrɛnw ye k'a daminɛ septembre kalo la fo nin waati in na min ye ko ye a gɛlɛyara kosɛbɛ. Politiki ko ta na sira fɛ an bɛ se ka min jateminɛ fala ye salongo kɔnɔna na parti politikiw olu ka baara jɔli jamana ɲɛmaw fɛ min ye fasoden dɔw ye olu minɛli k'u bila kaso la. Dɔw fana taara tunga la n'o ye politiki mɔgɔ dɔw ye fala ye. Wolomasiri tabaw ni jamanadenw ka taa se jamana ɲɛmaw ma olu kɔni ye fɛɛrɛw sigi sen kan furancɛla fanga bɛ se ka sinsin cogo min san 5 o taara ka di jamanakuntigi ma. Faranga bɛ se ka kɛ fɔ waati min na ni jamana nana basigi min ye jamana baarakɛlaw olu bɛ se ka hakɛ bɛ se ka dɔn cogo min majɛ yera
ba 36 kɛmɛ ani 51 olu dɔw tuntununen do nka dɔw tun bɛ nka sɔrɔ sɛbɛnko ma tile ekɔli karamɔgɔw wulila kalanta waati k'u ka hakɛw ɲini o ko hukumu kɔnɔna na olu sera ka bila u ka bɛrɛw kɔnɔ min ye mara ka mabɔli baaraw ye bɛn ni kelenya sinsinw ye o ko fana caman kɛra o la sɔrɔko ta nasira fɛ ani sarako ta nasira fɛ fala ye fonctionnaire kɛmɛ saradala 17 buruburu 5 o faral'u ka sara kan min bɛ taa se sefa wari miliyari 103 ma o bɛna fara olu ka sara kan seko ni dɔnko salongo tun y'o san ye o baaraw kuncɛko ɲuman kɛra tumutukaw fɛ fala ye min ye ko labɛnbaw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ baara min kun kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamakɔ ale ni marabolo bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ tumutukaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye tumutu yɛrɛ kɔnɔna ye buguni ale wulila k'i jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye segu ale kɔfɛ san nataw la sa biennale min kan ka kɛ san wɛrɛ san 2027 ko buguni ka o labɛn daminɛ kabini sisan san 2029 min ye megeta kɔnɔna ye kulukoro kulu fana k'u labɛn 2031 ko bɛna di gawokaw ma n'o ye asiya mohamɛdi ka dugu maaw ye fala ye nin ye kow ye ko minnu ye ko belebelew ye n'olu kɛra san kɔnɔ n'an y'a bɛnnɛgɛmɔ k'a fɔ nin waati na nka fala ye an bɛna tila ka segin a kan a kɛdon a waleya dɔw yaasa maaw bɛ se ka faamuya cogo min ni san banna kimɛli bɛ kɛ jamanakuntigi ale bɔra ka kuma fala ye kunun ko an y'a ka kuma belebeleba kuma bɛɛ lajɛlen ta k'a fa seri bamanankan na maaw bɛ se k'a faamuya cogo min n'i ye kuma in ta k'a lajɛ fala ye a ye kumana kosɛbɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kan maa si tɛna se ka jamana nafolo k'i ta ye cogo min a da sera o ma seko ni dɔnko o nana an turu bɔlɔ min kɔnɔna na ka se ka ni kura fiyɛ mara taabolo la min fana ye parti politigiw ka ɲɛbila sɛbɛn minnu bɛ yen ko jɛrɛ bɛna kɛ o kunna ka se ka o baaraw kɛ nka asimi ko min ka bila maaw kunna kosɛbɛ an filɛ ka taa sira min fɛ nin ye falen cogo tɛ yen wa min ye a baaraw kan ka kɛ cogo min na a y'i da don o la sɔgɔmada in na usumani serifu madani ayidara ale ye laseli kɛ a fana ye samɛ foli kɛ o conseil islamique o maa ɲɛmaa don ansardini olu ka beretigi don fala ye n'o ye u ka ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko groupement de leaders spirituels musulmans o fana ɲɛmaa ye usumani serifu madani ayidara ye Basade a ye min fɔ an ka jɛ k'a lamɛn. Alhamdulillah an bɛ fɔlɔ ka ala de fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan n'o ye muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam ka sɔli a so dingɛ sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'o bɔra yen an bɛ fɛ ka an ɲɛsinnen bɛ sankura ma sankura min n'o donna ka ban an b'an ɲɛsin ala de ma ka ala wele k'an dama kasi ala la ka an ka wele ɲɛsin ala ma ni sababa bɛɛ ye an ka jamana ye an bɛɛ b'a dɔn bi mali a bɛ taga sira min kan bi a bɛ sira min kɔnɔ bi fɛn gɛlɛman don bi ma nɔgɔn gɛlɛya bɛ yen siran bɛ yen jatigɛ bɛ yen dekun bɛ yen mɛ ka fara an ka cɛsiri kan ka fara ɲɔgɔn minɛ kan ka fara sabali kan ka fara an ka wuliko ɲuman kan an jigi b'a ka se bi ala min ye a bɛna nin tɔɔrɔ ninnu yɛlɛmɛ don dɔ la ka jamana in kɛ an sago ye ka lafiya don a kɔnɔ ka basigi don a kɔnɔ ka kelenya don a kɔnɔ gɛlɛya anw b'a dɔn anw silamɛw k'a fɔ ala ka latigɛw de don diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye o de ye waati dɔ ka gɛlɛ waati dɔ ka nɔgɔn o tuma na ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko fa innama al usru yusran a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen mana ne b'i yɛrɛ wele ka jamana den bɛɛ wele n'o ye maliyɛnw ye minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ mali kɔ kan k'a fɔ an ka sabali an ka sabati an jigi kana tigɛ fo an k'a dɔn sabali o ye fangaba dɔ de ye ka da la ko ala bɛ se ka hɛrɛ na nin bɛɛ kɔfɛ o ye nɔɔrɔ de ye o ye nata ye nata min ni ala sɔnna a bɛ fa fana nka sabali kɔrɔ tɛ an k'an sigi sabali kɔrɔ tɛ an k'an bolo da an sen kan la an k'an ka wuli cɛ kelen wuli cogo la an faso ye an bɛ se min na wale la an bɛ se min na kuma na an bɛ se min na cɛsiri la
k'o kɛ nin jamana in a bɛ se ka bɔ nin cogoya in na k'a kɛ lafiya ye maliden bɛɛ ye cogo min na tiɲɛ don siga t'a la fiyewu gɛlɛya bɛ an fɛ mali kɔnɔ bi gɛlɛya min dogolen tɛ maa si la baloko gɛlɛyaw b'a la jago gɛlɛyaw b'a la ka bɔ dugu la k'i taa yɔrɔ sɔrɔ o gɛlɛyaw b'a la a gɛlɛya ka ca mɛ nin gɛlɛyaba in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna ni maliyɛnw ka bɛn ye ni an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ni an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na ye ni ala sɔnna ala bɛ nin gɛlɛya in wuli ka bɔ an ka jamana kan ni ala sɔnna an mago bɛ lafiya min na a bɛ sɔrɔ ni nin sankura in donni ye a ka kan maliyɛnden bɛɛ ye an k'an ka ɲɛw yɛlɛmɛ faso wɛrɛ t'an bolo nin jamana in kɔ jamana in n'a gɛlɛyara cogo o cogo anw de y'a denw ye n'a jara cogo o cogo anw de y'a denw ye an mana taa diɲɛ jamana o jamana na a bɛ fɔ maliyɛn de filɛ nin jamana in na hali n'a ye jamana mara o jamana in mara dɔ n'a fɔ maliyɛn don nka a kɛra an ka jamana tigi ye o tuma na jigi o jigi banna ala kɔfɛ o ye an faso de ye ala ye an bila jamana min kɔnɔ n'a tɔgɔ ye mali o tuma na an kan ka wuli ka jɔ an kan ka an cɛsiri an kan ka baara kɛ cɛsiri bɛɛ la an seko bɛɛ la jamana in bɛ se k'a se yɔrɔ sɔrɔ cogo min na bɛn kɔnɔ kelenya kɔnɔ o tuma na ni nin sankura in donni ye n'o ye l'an 2026 ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka 2026 in donni kɛ an ka jamana ma hɛrɛ ye a k'a kɛ bɛn ye a k'a kɛ sabati ye o kɔfɛ anw bɛna layidu di karamɔgɔw wajulikɛlaw ka layidu ta jamana denw ye ka layidu di ala ma ko an bɛna kɛ wajulikɛla sɔ hayiramaw de ye wajulikɛla minnu b'u faso jɔli fɛ u t'u faso cili fɛ wajulikɛla minnu bɛ hɛrɛ ɲini u faso ye u tɛ tɔɔrɔ ɲini ni u faso ye an bɛna kɛ layidu tabaw ye faso denw ye k'a fɔ nin jamana in an ka dɔnta an bɛna kɛ ka jamana in basigi ka kɛ kudama salami ye an bɛna kɛ kisi kɛbaw de ye ani kisi walebaw an faso ye an tɛna an faso ci an tɛna mɔgɔ dɛmɛ k'an faso ci an tɛna mɔgɔ bila k'an faso ci o la nin kɛnɛ in kan sirifula bɛɛ tɔgɔ la ani mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ malidenw ye ka dugawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ sankura min ni a dontɔ filɛ ala k'a kɛ jamana in ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ ye minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ mali kɔ kan ala ka bɛn sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kɛnɛma o minnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ ka don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka an faso jɔ k'a kɛ jamana ye mɔgɔw ɲɛ bɛ bɔ jamana min fɛ o kɔfɛ an balima kerecɛnw an ye lɛtiri ci u ma an ye lɛtiri ci kerecɛnso fila bɛɛ la k'a fɔ u ka nin san yɛlɛmɛ in ani u ka nowɛli min tɛmɛna k'a fɔ ala k'a kɛ hɛrɛ ye u ma k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma an ka seli o seli kerecɛnw bɛ lɛtiri ci an ma an ka seliba u bɛ lɛtiri ci seli fitininin u bɛ lɛtiri ci sunkalo u bɛ lɛtiri ci o tuma na mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛya ni mɔgɔ sɛbɛya cɛ mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛ ɲuman ni maaya cɛ ala kira sɔrɔ silam mɔgɔ ɲuman de tun don yanni kiraya cɛ o de ye mɔgɔw don diinɛ na n'o tɛ a ma na ni bere ye murukun t'a bolo a kelen de nana ni silamɛya ye fanga foyi kun t'a la fanga foyi ko a bɛ se ka mɔgɔ diyagoya ka kɛ silamɛ ye o fanga kun tɛ yen mɛ yann'a ka kɛ kira ye a ye baara daminɛ ni mɔgɔya de ye o tuma na kɛ mɔgɔ ye yanni ka kɛ silamɛ ye ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔ ye yanni ka kɛ silamɛ ye n'i donna silamɛya la i bɛ mɔgɔ tɔw sama ka na o tuma na anw ka jamana bɛ ala tanu mali bɛ ala fo mali bɛ ala barika da silamɛya donna anw fɛ yan muru ma turu mɔgɔ la silamɛya donna anw fɛ yan biɲɛ ma turu mɔgɔ la mɔgɔ fa ma nɛniya mɔgɔ ba ma nɛniya pour que i ka kɛ silamɛ ye anw ka boli sɔnnaw anw ka kafiriw bamanan dulɔminɛw olu de ye silamɛw reçoit mali kɔnɔ yan k'u bisimila ka so d'u ma ka siyɔrɔ d'u ma n'u bɛ dumuni d'u ma u bɛ na n'u ka sɛ ye
ayiwa ko moru ayru ka ka shefaga ako taunda dun n'u bi saga d'u ma u bɛna moru a y'a ka saga minɛ a y'a ka saga faga a k'a taunda dun mana bamanan kafiri de ye silamɛw de sɔn a yan bere ma ta yan muru ma ta yan ni ma dɔ n y'a ye dɔ ka fɛngɛ na u bɛ k'a fɔ ko bere taara mali kɔnɔ ko muru taara ko Layi Umaru ye mɔgɔw faga yan ko ka guerre kɛ yan Layi Umaru nana don jumɛn Layi Umaru nana misiriw sɔrɔ yan Layi Umaru nana sɔrɔ silamɛw bi mali kɔnɔ yan san caman yan'a ka bɔ yan ka se Magan o y'a sɔrɔ diinɛ bɛ yan o y'a sɔrɔ lajiw bɛ yan o y'a sɔrɔ hijidenw bi mali kɔnɔ yan o y'a sɔrɔ Layi Umaru ma se yan fɔlɔ silamɛya nana yan ni kelenya ni bɛn de ye silamɛya mana ni muru ni nenini ye ka na ala ma faso de y'a ye ni nin sabatira anw ka bonya bi tiɲɛ o tumana an kana kira to yan k'a ka baara kɛ o la u wulila nɔfɛ i ti wajuli kɛ yan wa i ka diinɛ ti kɛ yan wa an b'a bɛɛ faga yan a ye silamɛya histoire lajɛ Bilaliw kɛra cogo di ɲani min dar'u kan a ye silamɛya histoire lajɛ o y'a sɔrɔ maa kelen bamuru ma ta fɔlɔ kira ye san 13 san 12 san 13 histoire sɛbɛn cogo la kira y'o kɛ Magan ɲani kɔnɔ maa o maa tubera ka fara kan a bɛɛ y'o kɛ ɲani kɔnɔ maa ti neni silamɛw fɛ jango ka bugɔ kɛlɛ yɛrɛ layidu dira kira ma de a bɔlen kɔ Magan ka na Madinɛ silamɛya san 13 kɔfɛ u ko kira ti balo de silamɛya ti kɛ yan ala fana ko a y'a yɛrɛ defa a ko bi ne jɛna n'a ye mɔgɔ minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'a f'u tɔɲɔna minnu k'u bi kɛlɛ kɛ bi annahum zulimu kuranɛ y'a fɔ ten ne ye yamaru di mɔgɔw ma bi minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna silamɛya ma maa si diyagoya ko silamɛw tɔɲɔna u k'u b'u yɛrɛ ɲini ala ko a y'aw yɛrɛ ɲini o kɔfɛ n'a bɔr'o la mɔgɔ faga tɛ silamɛya nɔfɛ nkalon don kumana an ka kɛ mɔgɔw welebaa ye ka na sabali ma ka na muɲu ma k'an miiri an yɛrɛ ka diinɛ donna yan cogo di an nana jɛnw sɔrɔ mali la yan an nana bolisɔnnaw de sɔrɔ yan an nana laadatigiw de sɔrɔ yan an nana sɔrɔ boli de bi sɔn yan dulɔ de bi mi yan faso ni bulonda de kun bi yan mais silamɛ minnu nana n'a ye n y'a fɔ n ka kuma na o kafiri kelenw de ye silamɛw bisimila ka ji d'u ma ka dumuni d'u ma a y'a ta kɛ an k'an ta kɛ ko silamɛw k'u ta kɛ olu tɛ don olu tɛ turu ala ye mais silamɛw minnu k'u dalen b'a la k'olu minnu jɔ ka silamɛw selitɔ filɛ u bɛ yɛlɛw la k'a fɔ ko nin ye kabako da ye mais o du kelenw de tilala ka kɛ alimami duw ye bi mali kɔnɔ yan alimami duw de ye o bolisɔn duw ye bi a caman alors o tuma na n'an hakili tora silamɛya yɛrɛ nacogo la an faso la an hakili bi to a la an k'an ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ cogo min na o tuma na sankura in yɛlɛmɛni na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye sɔrɔsiw an bɛ dugawu kɛ mugu ni kisɛ bɛ minnu bolo k'a fɔ u b'u faso kɔlɔsi u b'u faso tanga an bɛ dugawu k'u ye ala k'u se mali ala k'a kisi mali ala k'a tanga nin sankura in ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ jamana minnu n'an sigiɲɔgɔn don an bɛ dugawu k'a jamana bɛɛ ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ala ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ ala ka kelenya don a bɛɛ kɔnɔ ala k'an bɛɛ kisi balawu ma ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an faso kan salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Fala ye san yɛlɛmana k'an ka minisiri fila to Tumutukaw fɛ yen Général de corps d'armée Ismaël Wage bɛɛ ni kelenya minisiri ale ni an ka kunnafonidilaw ka minisiri n'o ye Alhamdu Agi Iliyɛni ye olu tun bɛ Tumutukaw fɛ yen baara min tun bɛ sen na o ye k'a ye k'a fɔ sa Mɔku ni ale kun sigira sen kan ale yɔrɔ bɛ se cogo min na ka yɛlɛma nin waati na Tumutukaw fɛ yen Fala ye ka kɛ DDR cɛdenw olu ta yɔrɔ ye min ye Général de corps d'armée Ismaël Wage a cun kɛnɛ kɔnɔna na a bisimilara maa min fɛ sa o ye contrôleur principal de police Bakun Kante ni ale ye Tumutu gouverneur ye colonel Seydou Basiru Ɲagandu ni ale ye Wolomasiri Tabaw ka dagatigi ye Tɔnbɔkutu kɔnɔna na ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka taa fara sɔrɔdasiw caman kan kabilatigiw min ye an terikɛ ye Isiaka Nazim conseil régional ka taa fara min ye Yeya Tandina kan
maire délégation spéciale président ale fana tun bɛ ka taa fara kabilatigiw ni kintigiw bɛɛ lajɛlen kan maa minnu bɛ sa n'olu bɛ mɔgɔw yɛrɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye mɔgɔw kankɔrɔ ye fala ye kɛlɛkɛkɔrɔ maa 323 o de kɔni bilalen don kɛnɛ kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali tigɛlen don sa yaasa DDR min sigilen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Tumutukaw fɛ yen a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Ismaël Wage taara ka t'i ɲɛda yɔrɔ ka fala ye baara bɛna kɛ cogo di nin kɛlɛkɛcɛ ninnu bɛna bara cogo min na mɔku yɔrɔ in na ni o bilama bɛna kɛ DDR ye k'a yira sa k'a fɔ min ye nin baara in ye a bɛ tali kɛ minisiri Wage ale ka minisiriso baara hukumu kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 2,000 ani kɔ ye o de kan ka taa DDR ale hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu kun ye marifa ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye kɛlɛkɛlakɔrɔw ye olu de caman bɛna sugandi yaasa ka se ka kɛ ka nin baara in kɛ Ismaël Wage ka taama senfɛ fala ye Tumutu kɔnɔna na ani général de division Elhaji Gabu n'o ye Kidal gouverneur ye a n'o fana ye ɲɔgɔn ye Alhamdu Ag Iliyani n'o y'an ka kunnafoni minisiri ye ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan baara in kɛkun tun ye mun ye sa kabilatigi min ye kabilatigiba minnu bɛ yen kɔrɔbɔrɔ fara burudame fara arabu ka fala ye k'an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di fasoba maliba ma Elhaji Gamu ale n'a ka kabila maaw olu n'u bolofaraw n'o ye imigariw ye ka taa se u dɛmɛbaga jɛkulu fana bɛ Tumutu kɔnɔna na barosigi in kɛra olu bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔna na maire-laka minnu b'a la sigida bolo ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo sa olu bɛɛ lajɛlen nana k'u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na nin waleya in fana senfɛ fana min ye Alhamdu Agi Iliyani ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Berabisu ye olu fana ye kabila belebeleba ye Tumutu kɔnɔna na olu fana ka baara fana tun bɛ yen ale taara o kɛnɛ kan ka taa fara min ye général de corps d'armée Ismaël Wage kan Berabisu fala ye olu fanga ka bon kosɛbɛ kabila belebele don u fana y'a yira sa ko bɛn kelenya cɛfɔ ni kanbɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko baara waati sera olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ faso ko fɛn o fɛn nin waati in na ni fɛn wɛrɛ tɛ olu na u ɲɛsin o ma k'o baara kɛ Tumutu kɔnɔna na sɔɔni an bɛ tila ka segin ka taa Tumutu tuguni sabula min ye Wage ye a bɛ hali bi an bɛna Bamakɔ ye an bɛ taa min ye sɔrɔ minisiri ale ni nafoloko minisiri o ka baarakɛyɔrɔ la maliden minnu bɛ kɔ ka sa olu ye sefa wari 200,000 di ko k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana ale ka degunba minnu bɛ a kan bi baara in kɛra sa minisiri min bɛ maliden minnu bɛ kɔ ka olu ale kɔni tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Musa Agatayɛri ye nin kalo in tubabu kalo salen tile 31 sefa wari 200,000 in k'a di kun ye ka se ka jamana dɛmɛ degun minnu bɛ yen ka se k'olu ta ka bɔ an ka jamana kan baara in kɛnɛ ka sa min ye aw terikɛ ye n'o ye Aluseni Sanu ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan min ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔn ɲɛmaaba Abibu Sila ale de yɛrɛ nana ni sɛki belebeleba in ye hakililajigila fala ye ɲinan san tɛmɛnen kɔnɔna na n'o ye san 2025 ye min ye Abibu Sila ye ale tun ye welewelema da kɛ k'a ɲini maliden fɛn bɛ tunga fɛ sa k'an k'an bolo bila an kun anw bi yan anw b'a la fala ye an t'a la dɛ anw ye kɔnɔ maliyɛnw de ye olu ye kɔkan maliyɛn minnu bi yan u y'u bolo bila u kun fala ye min ye minisiri Musa Agatayɛri ye a ko k'a kɛtɔ filɛ ka sɛki min ta k'a di Aluseni Sanu ma k'o ye maliden fɛn bɛ kɔ kan olu ka dɔrɔmɛ 1 ni dɔrɔmɛ 2 ni dɔrɔmɛ 20 min farala ɲɔgɔn kan sa kalo 3 laban in kɔnɔna na ko k'a di jamana ma maliden fɛn bɛ kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wa min ye musaka in ye a ka don fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi n'o o bɛna kɛ olu yɛrɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye kuma tɛ kuranko ta na sira fɛ ani degun minnu bɛ jamana kan min ye minisiri ye a ko a nisɔndiyalen ne kɔni bɛ sɛki in di sabula nin b'a yira sa k'a fɔ ko fasodenɲumanya waleya dɔ de ye nin ye Abibu Sila n'ale ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔnba ɲɛmaa ye fala ye ale fana ko sa ko nin ye ko ye ko min daminɛlen filɛ nin sabula sɛki in olu m'a di k'a fɔ ko yɛrɛ yira don u m'a di k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ don nka maliden fɛn fɛn bɛ yen bi n'olu ka bolofaraw don n'olu bɛ Mali kɔkanna na k'a bɛɛ lajɛlen y'i ka hakɛw bila ka na wa min ye ko de filɛ nin ye sigila sen kan min kun fɔlɔ o 100,000 de dilen filɛ nin ye ko nin kɔni ye ŋaniya yira ye n'Ala sɔnna ma bɛn ni kelenya mana sinsin baaraw bɛ sen na hali bi ka se k'a lajɛ maliden minnu bɛ kɔ kan n'u bɛna dɔ wɛrɛ di cogo min na o baaraw fana na sigi sen kan min ye minisiri Aluseni Sanu ye k'u hakili latigɛ fala ye
musaka in k'a nata sira fɛ a na ɲɛfɔ u yɛrɛ ɲɛna a dɔrɔmɛ kelen mana don wo la k'a foyi tɛna dogo la yaasa u yɛrɛ ka da la k'a fɔ k'u ka wari taara sira min fɛ ko musaka min dilen filɛ nin ye nin ye jamana ɲɛmɔgɔ ka weleweledakan ye kabini san daminɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa bɛɛ bɛ se k'i bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka jamana dɛmɛ nin waati gɛlɛman ninnu kɔnɔna na Musa Agatar kɔni ko min ye ale ka minisiriso ye ani maliden minnu bɛ kɔ kan k'olu ka dɛmɛ k'a tɛna danni ma wulikajɔw bɛ sen na sabula Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali n'a sinsinni o bɛ bɔ malidenw olu yɛrɛ yɔrɔ. Fala ye kalata sɛbɛnw olu la kurakurayali baara tun bɛ sen na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ani Mali kɔ kan. Mali denmisɛnnin minnu bɛ Faransi olu ni an ka kɔnsili min bɛ Faransi n'o ye Cani Kulubali ye u y'a yira sa ko baara kun cɛra desanburu kalo tile 31 i b'a dɔn k'a fɔ ko kalata sɛbɛn ka t'i tɔgɔ sɛbɛn a kan walima n'i bɔra yɔrɔ la ka taa kin dɔ la n'i b'a fɛ ka falen kɛ a bɛ fɔ o ma sa ko révision annuelle des listes électorales baara in k'a kɛra ka ɲɛ sifinw ka tɔn min bɛ CNJ min bɛ Faransi fala ye ale ka wulikajɔ barika bonyana baara in na kosɛbɛ sabula ale taara da u kɔngɔ ka taa an nɔfɛ foyer kɔnɔnaw la ani an ka baarakɛyɔrɔw la k'an ka hakili to an yɛrɛ la e tun bɛ min ye Port de Bagnoles e tun bɛ yen i yɛlɛmana ka na foyer baara kɔnɔna na a lajɛ k'i ka kalata yɔrɔ falen min ye liste électorale baara in ye sa k'a kɔni kɛra nka degun caman yera a la dɛ degun minnu yera u y'olu fana fɔ baara kɛcogo ɲuman fana ka foli ta ka ɲɛsin u ma malidenw ka tɔn fɛn fɛn bɛ Faransi kɔnɔna ko k'a bɛɛ fo nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinw ka tɔn bɛ yen n'o ye CNJ ye ko k'olu fo min ye Cani Kulubali ale ye kɔnsili ye Mali tɔgɔla Faransikaw fɛ yen ale n'a ka baarakɛlaw fana ko ka denmisɛnnin ninnu fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka se ka jamana dɛmɛ nin waati na nin baara in ale kɛcogo ɲuman kɔnɔna na Faransikaw olu fɛ yen fala ye n'an bɔra sifin dɔw la an bɛ taa sifin wɛrɛw la Gao sifinnakaw tun ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma n'o ye conseil régional de la jeunesse de Gao ye k'a yira sa ko ɲinansan in k'a tɛ taa ten cogo la ko n'olu ma ɲɛnajɛ kɛ Gao min ye place de martyrs ye ɲɛnajɛ belebele o taara sigi ye k'a yira sa ko bɛn ale ni sewa kɛnɛ ko k'a kɛ o ye ɲɛnajɛ in kɔni y'a to sa Gao marabolo ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ yen gouverneur ka maaw ka taa fara laadalacogo ni kabilacogo kan bɛɛ lajɛlen bɔra ka na ni sifinw su in a kɛra su belebeleba ye seko ni dɔnko tigilamaa minnu bɛ Gao kɔnɔna na olu nan'u bila u fila ni dɛbɛ la min ye denmisɛnninlakaw yɛrɛ ye u yɛrɛ ma to kɔ koyi sabula u yɛrɛ ka su don ka bɔ sankɔrɔ la ka na sankura la k'olu tɛ se k'o kɛ daga sunɔgɔ la o la sa Gao fana maa minnu b'a kɔnɔna na n'olu kɔni ko k'u kalikan ye bɛn ni kelenya ka sabati u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la su kɛrɛnkɛrɛnnen ale kɛnɛ kan waati min na sa nɛgɛ kanɲɛ fu sera sifinw olu ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Abdulbaki Ture ale ye kuma ta Gawokaw ye muɲu ni degun min kɛ k'i da don o la degun minnu yera san 2025 la ka dɔ fɔ o la fɛɛrɛ ni dabali minnu sigitɔ don ka ɲɛfɔli kɛ o la u miirina ye mun ye AES ko la a y'o fana dantigɛ fo ka taa se sifin minnu bɛ Gao kɔnɔna na bi olu yɛrɛ ka hakilinabaaw ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ kɛ min ye Gao yɛrɛ kɔnɔna fala ye basigi ni lafiya bɛ se ka na ye cogo min na denmisɛnninw olu bɛ se ka bɛn cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abakoyerakaw fɛ yen fo Labɛnzanga k'u ka wulikajɔ bɛna na ko ye Gao denmisɛnninw ko n'u bɛnna ko foyi tɛ se ka se Mali ma bɛn ni kelenya ale ni sewa ni ɲɛta o hukumu kɔnɔna na an bɛna Dabiya Keɲeba marabolo kɔnɔna na fala ye dugu dɔ bɛ yen ko Dandugukaw ta wulila ye ta min wulila ye a kɔni yirala kibaruya fɔlɔw fɛ sa ko taji marayɔrɔ don min ye gazuwali ye k'o de kɔni marayɔrɔ belebeleba dɔ filɛ nin ye sa Dandugukaw fɛ ta wulila a la min ye dugudenw ye u bɛɛ lajɛlen y'u fara ɲɔgɔn kan kabila kɔnɔnamaw dugu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ min ye Dabiya komini maa min b'a kunna bi n'o ye chargé des affaires ye n'o ye Fasabu Keyita ye ale fana n'a ka maaw wulila ka fara sifinnakaw kan tasuma mɛnɛ ni a waati cɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ denmisɛnw musow maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen wulila sa tasuma bɛ se ka kunbɛn cogo min yan'a ka walankata ka taa sow la sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na min ye chargé des affaires ye n'o ye Fasabu Keyita ye k'u na fɛɛrɛ sigi sen kan sa tasuma in a kun bɛɛ lajɛlen ka se k'a ɲɛdɔn nka o kɔni sera k'a kunbɛn hɛrɛ ale ni baden kɔnɔna na sifinw ko k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dabiyakaw olu fɛ yen fala ye n y'a f'i ɲɛna cogo min an bɛ segin ka taa Tumutu fana ye sankura kunbɛn bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn ani an ka seko n'an ka danbe hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye sanyɛlɛma ye a ɲɛnajɛw kɛra an kun bɛ dulatitɛrɛ min na ye Tumutu Baba Alikeyiru ale kɔnɔna na
ɲɛnajɛ in kɛnɛ ka sa minisiri min bɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ kunna n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale tun bɛ yen a n'a nɔfɛmaw caman minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Alhamdu Agi Iliyani ye tumutu yɛrɛ ma a ma falenba bɛɛ lajɛlen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ ye Fala ye kuma talen sa min ye délégation spéciale ɲɛmaa ye n'o ye Yeya Tandina ye a ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa nana ka tumutuka bɛɛ lajɛlen fo min ye Wage ale ni Alhamdu Agi Iliyani u nana bɛn ni kelenya min ɲini na tumutu dugu kɔnɔna na ko k'u fo la tumutu ka di Wage ye Fala ye k'o tɛ se ka to ten cogo la ten ko n'olu ma bonyamasegin kɛ Wage ye koyi ko a ko tumutu kɔnɔna na bi Fala ye Wage sago fana b'a la han a kɛra tumutu citoyen d'honneur ye min ye kɛnɛ kan ye an ye tɛgɛrɛ warawara Wage kun Fala ye e ko Wage yɛrɛ taali min kɛ tumutu a y'o kɛ Marakadugu la de su in kɔnɔna na Fala ye denmisɛnnin minnu bɔra kɔsɛ in na ka jɔyɔrɔ sɔrɔ biennale la n'o ye tumutu orchestre ye olu y'u bila u fila ni dɛbɛ la Kouya Tarawele n'a tɔw u ye dɔnkili da fo ka taa se sinitile bɔli ma min ye ɲɛnajɛ tɔ ye sa maaba minnu bɛ yen tumutu kɔnɔna na ORTM directeur n'o ye Gulu Sisogo ye olu ye baara min kɛ sifinw ka ɲɛmaw ye baara minnu kɛ marabolo ɲɛmaw ka taa se sɔrɔdasi ɲɛmaw ma Fala ye biennale hukumu kɔnɔna na bonyamasegin kɛra nin bɛɛ lajɛlen ni jɔnjɔn ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn o taara ka di Isiaka Nazum ni ale conseil régional délégation spéciale président ye Fala ye bonyamasegin kɛra ale ye Seydou Basiru Ɲagandu bonyamasegin kɛra ale ye o kɔfɛ sa min ye peri bɛɛ la belebeleba ye sa n'o o ye citoyen d'honneur ye o taara ka di Ismaël Wage ma k'a ye baara min kɛ tumutu ye ko tumutu tɛna ɲɛ a kɔ Sala Mayiga vivre ensemble président Fala ye donbolo kɛra ale fana ye bɛɛ ni kelenya su k'a kɛra ɲɛnajɛba ye tumutu kɔnɔna na nin kalo tubabu kalo salen tile 31 su k'a jugu dɛ kunungo o la n'an bɔra tumutu an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen Samɛ o de tun bɛ Kidal min ye ka bɛɛ lajɛlen wele an ka taa jɛ k'an bolo don minɛn kelen kɔnɔna na gouvernorat kɔnɔna na Fala ye mara ɲɛnamaba minnu bɛ Kidal kɔnɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Sagara ye sifinw ni musow an bɛɛ lajɛlen nana ka na samɛ foli n'o ye Sankura samɛ foli ye an nana ka n'o kɛ gouverneur ye nka an ka gouverneur ale bɛ tumutukaw bolo hali bi a ma segin ka na biennale tɔ ale b'o kan hali bi o la sa gouverneur tɔgɔla sa maa min ye an bɛɛ lajɛlen bisimila Kidal gouvernorat kɔnɔna na Fala ye o ye Bukari Jalo ye a ye bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanmɛ min bɛ senna Kidal ka dɔ fara o kan a y'a ɲini dugudenw fɛ gouverneur tɔgɔla sa ko bɛɛ k'i cɛsiri Kidal bɛ cogo min bi baara minnu bɛ ka kɛ ka olu sinsin mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na mara bolo bɛ maa minnu fana bolo u k'u jija u ka dugudenw lamɛn u ni dugudenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka taama ɲɔgɔn fɛ wolomasiri taba bɛ baara min na u ka sinsin bɛɛ ni kelenya min ni o bɛ senna bi Kidal kɔnɔna na fiɲɛ kana don o kɔrɔ fɛn kana don o kɔrɔ o baara ka se ka kɛ ka ɲɛ a y'a da don o la min ye fulakɛ ye a ko a bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ koyi gouverneur ko ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sabula min ɲini k'aw sigi Fala ye i k'aw ka kɛlɛ fana a y'a ɲini fɛ sa baara min kɔni kɛra san 2026 ka k'o sinsin ni baara ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ k'a fɔ sa k'an ka na ɲaamɛsogo e kun tɛ yen dɛ nin kelennin fara an kɔ dɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Fala ye min ye farafinna ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ farikolo ɲɛnajɛ cɛlakaw fɛ yen tako 35 na n'an b'a fɔ ma ko Coupe d'Afrique Maroc 2025 k'a sera a siɲɛ 3 siriyɔrɔ la Fala ye denmisɛnninw ka kuma tiko kelen fiyeku an b'o kɛnɛ kan n'i cira i b'i ka minɛnw jɛ wa n'a y'a daminɛ k'a fɔ ko fu ni fuwa ayi a bɛ ngɔyin kɛ fo ka taa fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni ndolantan banna kɛnɛ kan pewu o la sa nɛgɛ kanɲɛ 16
ni ala ye sini fara an si kan n'o o ye sibiri ye Senegali ale ni Sudan o bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan o bɛ kɛ Tanzekaw fɛ yen nka a yirala k'a fɔ Falaye komi ye Senegali ye ko ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon nin ko in na kosɛbɛ han hali n'o y'a sɔrɔ sa Sudan olu fana kana i ɲɛ bɛ Sudan in na a delila ka Coupe d'Afrique ta ye on sont pas petit hein Falaye n'o bɔra ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati fasoba Maliba n'o ye Zɛgli di Mali ye anw bi jouer ani jɔnni Tinisikaw ko diɲɛ bɛɛ sigilen don ka ndolanci min kɔnɔ Falaye o de ye nin ye sabula tɔn fila bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ka surun ɲɔgɔn na maa joginnenw ni maa minnu bɛna na jɔ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye ndolanta min kɔni ye bɛɛ bɛ se ka gagner ko farikolo ɲɛnajɛ in kan ko o de ye nin ye Mali ni Tinisi ala ka se di an ka samata sɛgɛw ma farikolo ɲɛnajɛ in kɔnɔna na Falaye halisa ndolanci minnu bɛ yen ni maaw bɛna na segin k'olu kɔnɔ kosɛbɛ o ye kari nata ye n'o ye dimanche ye Maroc ni Tanzanie o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 Bamakɔ heure la dimanche don fana n'o ye janvier kalo tile 4 hali bi Afrique du Sud ni Cameroun ni nɛgɛ kanɲɛ 19 ko maaw bɛna sigi k'o fana kɔnɔ ntɛnɛn Egypte ni Benin nɛgɛ kanɲɛ 16 ko maaw b'o fana kɔnɔ Falaye min ye Côte d'Ivoire Burkina tarata don nɛgɛ kanɲɛ 19 ko maaw bɛna sigi k'o fana kɔnɔ kosɛbɛ sabula Côte d'Ivoire Burkina o ndolanci in kɔnɔnen don kɛrɛfɛw la sa Falaye min ye kibaruya duman tɛ anw kɔni bolo han an ka funankɛni n'o ye Gawusu Jara ye ko ale ka Coupe d'Afrique banna pewu mun nana kɛ sa ko a cheville k'u to entraînement na nin kalo in tile 30 tubabukalo salen 31 ko dɔw kɔni an k'a k'a jogina ye sa o ma ɲi tubabu bɛ ka min sɛbɛn an tɛ se k'o fɔ o a kɔlɔlɔ ye mun ye Falaye ko min ye entraîneur ye f'a ka yɛlɛma don a ka baara kɛcogo la sabula kamalennin filɛ nin ye a jɔyɔrɔ barika ka bon kosɛbɛ tɔn in kɔnɔna na funankɛnin don a tɛ fɛnɛri de la Turkikaw fɛ yen nka ne bɛ fama ma tuma min na ekɔliden kun don Tunisie Falaye ekɔliden de kun don Tunisie Bagasu tɛ de Falaye Coupe d'Afrique la ko kuma min cayalen don ni kuma bɛɛ ye arbitre ani VAR ye mun ye ni ko kɛra ka taa lajɛ a nɔgɔnni nɔfɛ ja Falaye VAR yɛrɛ fana k'a fana bɛ photo de ta koyi ja yɛrɛ fana tɛ dɔwɛrɛ photo caman tugulen ɲɔgɔn kɔ k'a ta teliya o ja fana y'o de o video bɛɛ ye ja de o nin waati in na min ye ndolanci siɲɛ fɔlɔ mun kɛra ni o kɛra bɔko 30 kɔ in ye Falaye ko min ye VAR ye k'a kuma cayara dege karamɔgɔ min angolakaw tɔgɔ la o yɛrɛ dugusoka ko jugu ko f'u ka falen don k'o la Falaye ko min ye ndolanci minnu bɛ kɛ ko poule dernier match do Falaye ko k'a ta k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko walima meilleur troisième ninnu ko k'olu bɔ a la bɛɛ k'i garisɛgɛ la kabini poule kɔnɔna na ko nɔn tɛ ko téléphone cira ɲinan aw bɛ joli ni joli la yan fɛ anw bɛ nin na a y'a sen kɔrɔta a y'a kɛ tan k'o ye garisɛgɛw bɔ ko in na ko ka ko in tiɲɛ kana fara fana VAR ko fana sariyaw caman bɛ yen penalty dɔw fiyɛra k'o ma diya entraîneur ye min ye supporter ye olu fana ye fɛn caman jateminɛ k'a ye k'a fɔ ko waleyaw fana cɛ ka jugu kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ in n'i y'a ta k'a lajɛ ko VAR yɛrɛ bɛ fɛn minnu yira Falaye Beninkaw olu y'a yira k'a fɔ ko a ma diya dɔw ma diya olu la min ye Mali yɛrɛ ye ko ale ni Maroc ka match kɔni k'o don k'i b'a fɔ ko VAR tɛ yen ko fɛn caman de kɛra o la o yɛrɛ de y'a to sa ko kafu ɲɛmaw yɛrɛ wulila k'u jɔ u jɔyɔrɔ la koyi n'o tɛ ko a bɛna tɔgɔ cɛn se Coupe d'Afrique ma Falaye Mali Maroc don ko sugu bɛɛ kɛra ka taa Mali ale juguya la n'an ko bɛ se o fana kun jaga ye ko ma nɔgɔn dɛ Falaye walimɔgɔw fɛ yen Coupe d'Afrique la Falaye a bɛɛ lajɛlen ko a bɛɛ ye ndolantanaw ka ndolantan dɔrɔn ye wa min ye fasodenw ye k'olu fana nisɔndiyalenba de bɛ balontan ninnu lajɛliw la koyi Marokukaw k'olu kɛlen don ka taa an bɛɛ lajɛlen dege supu dun na ani sogodun ale ni seli min ye maa caman ye ko olu ma ko caman matarafa de misiri kɔnɔnaw la Falaye ko dumuni kɔni bɛ sɔrɔ yen de kosɛbɛ fu falaki seli ɛri n'i y'o matarafa hali ni diinɛ wɛrɛ la e ko i tɛna dumuni kɛ de ko Maroc kɔni ka jatigiya bɛ ka kɛ misiri de kɔnɔna na kosɛbɛ ani batokɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko maa caman bɛ yen nka supporteru k'olu caman bɛ yen bi olu kɔni talen don ba la an zanni kelen minnu bɛ yen san na anw de kɔni taara an yɛrɛ ye anw de kɔni bɛ ka misiriw bɛlɛ yaasa an ka se ka balo ka ɲɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na min ye kunnafonidilaw ye
ka taa se joueur ni olu ka encadrement ma olu sen tɛ nin ko in na fala ye nin ye anw minnu y'an ka musaka bɔ an yɛrɛ kun ka taa min ye kani ye ko tiɲɛ na k'a bɛ ka kɛ ɲɛnajɛba ye Maroc kɔnɔna na nka fɛn kelen bɛ yen ko quart de finale la ko bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don min na k'o ye sanji ye ko san bɛ ka na dɛ an tɛ dugawu kɛ an t'a don tile ka bɔ an yɛrɛ fana ka bɔlɔn na ni tile bɔra u tɛ se ka jouer anw ta in ka gɛlɛn dɛ an ye tilema jamana ye nka n'anw ka bɔlɔn ma taa sufɛ a daba n'anw na ayiwa an bɛ dugawu kɛ Coupe d'Afrique Ala k'a timɛko ɲuman yira an na n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 e ni ne ani an ka maa welelen an bɛna kuma passeport ko kan gɛlɛya min bɛ Nina ko la Faransikaw fɛ yen Dabakatuba an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala sɔnna a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye